tarata dona Desember kalo kile mugan shigi ambalma wa abisimila amala chuka don kibaru keneka bi kibara munu mambolo kada kuloka ode banamba demba ya keme kononto nyogona ule coronavirus ka ode me kerengere ni soro kibara msalama ulukon na yire kafa ko de me kerengere ne meno ni anko mako fon covid ko okonisira banamba ka fe no ule o ware soro ni o yere kasabita watan shekina ka ula dona kanfa ko ni deme nun kon medi demba ya tiguma wala sa chogamna ugaseka u yere deme ni wati gelen nun kon nala kaklaka u yere kisi coronavirus ma aleni akololo ko banaba kon nala ko boron komini o ya asoro ko aleni banaba quartier woro yere be no ko ulu bela jelen deme ya tigu ule ni coronavirus deme soro kibara wara mbambolo kada kuluka ode karido December kalo kile mugan wolonvla mali finitigu ulu bina jatike wale tabaw ka jando kono utatola mobility gido blasira kibara msalama ulu konne ayire kafo ko ka sababu ke la kana baliye ko mablu ko ni mejo dugu franche ko na ko finitigu ulu kon be da u ka nigata u bla dugu werela ko mobili bina ni nyokona ulu konne me mali ni Niger franche la mali finitigu ulu koni dalen fle ulu ka ni ukumena u bla gaw konala o franche konna la jatike wale tabaw ule bingal ke wale ta khanyasi mali finitiguma nga finitigi nunu kwani ule ujeni yoro fin kosabe jatike wale taba nunu na mafla ulu bonela unina akar nyokona na uga moto kele yera kon fene jenna mali finitigu ulu klala ha marfa sugo ya chama fene mina ubulo aleni uga arajo kawla dona gafo mali finitigu yera kon fene la ko mama bone anina nga yire la gafo ko manani ko ulu koni jokina doni ninka nyokona yon koni kofe uklala ka uga laben koni sabati kasekata ni ndugude nunu koni bla useyoro la nambora ya albi lakana balea konala ameta dire kawla dona gafo ni ndo franje konala jateke wale tabaw ulu koni dire ye polisiso aleni a gendarme so ko ojin kiwaram sarama ulu koni ayire gafo ko karido jatike wale tabaw ni ayire la gafo ko marfa grima mbare menu numbulo uko ni ndona dire dugu konala gendarme aleni polisi ulu koni fereke jona ni ka dugude koni lakanda ni jatike wale tabaw nun koni utora marfa chila dugu konala fo air fla nyogona uklala fene ni kata polisi so joni kakla kata gendarme so era koni fene jin uklale ola uko ni botola utara ni bari kobe ni kata boni tonga fanfelaye utale ko fe dugude ulu koni bora ni kata tasuma faka ka bo polisi so aleni gendarme so la kawla nuna gafo abe sanfla bo dire faso do jekulu ulu e wuli ka jo chama ke wala sa chuka mna surasi ulu ka daga roba do biseka ke uga kina ga alibi okoko ni masika nyasoro kuna fani kunjela kibara wale mambolo kada kluka mali duanyo ulu ka wuli ka jo do sefe ule sefa wari million bisabamne fo biela ale ni nyana mini fradom kibara msirama ulu kon na yire kafo tenenjan temele December kalo kile mugan brigade mobile d'investigation de la douane ni oye douane uluga barabolo kerengereni doy muka baranya silendo sege duma o ka wiliga jodo senfe sugonigo autogar konala ulu bora sefa wari million bisaba kayeno abela jelen kunye fobie wakelen bieu aleni wafla biewla wa yira la fo fena ko tramadol fene soro la ni yore neno aleni tramadol sugoya were tukuni fene ni mogo yere kon kunte mum fene do fintigela kanunu ulu ko ni fenjugun ko ni bela jelemne kata ni uye ambalma onine kuye oga bidon kibaru e kada okluka ani je aka